أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم فلني تنين والمندو أمودي زغري بلس فلبا بلا جل ماتشا أني مسو دمسا أني مكروبا مالكونو أني مالكوكا مو سكمن واتينا كينيا بزغري بلس ما نمرو أن لاكتشالتي مزلما كي فونيغا تومانيغا واتي نالا سونما كا فا بسم الله كا جموكا مانديكا نودي تروبو بوندو لا تروبو بوندو ا ايميشن نيانسكلي نالا سونما كرامو السلام عليكم وعليكم السلام انت با باشتي والله ترى الحمد لله نيانسكلي انا تروبو بوندو جموكا كا يبي فوليدي كان باو بما كان باو بفو بيشلام باو بفو بيجمنا ديو بفو بيا فني بفو كما من نغم مدون كما دي مالاشي مغم انت دون بدون دي دولا بيا فني بما لا سوي توتي على بسم الله صح نالا سلام بلا جله فلغلام نا كرامو فولي بلوا بدي يرما كادا كا يكا واتو نا تشوياو كيسي كفيغا ارمادو نيله كارمادو لكم turabukula la turukula ka be kalala o foli be di irama ka san chaman ge ka doni ni ka kila kana mawo mogo nyanai sadiru be konanje yare ko fo foli be wa be di irama nala sonama anga bi turabu guno emshona me fanga kuma adama ka garsige sudi anna fasoro siraw a garsige soro siraw karama bo andi laga kuma adama ka nga kuma chugo te kele adama garsige dindi nafur be shoro garsige la muso be shoro garsige la din be shoro garsige la fen be garsige di adama de garsige shu yere allah akbar ya annabi la adama jian fi hera bebe bo adama de kasho garsige shu da hera bebe boyni nafur ye garsige di furi ye garsige di fen ma bebe bo adama de kasho e karshe garsige jana di adama kasho non nafolo be ale de kono men nafolo ni garse tekele abe kele ni garse ge nyina be fan chama so wodi adama tashma de won chala te majin ale te jennige ale te mo godi allahu akbar tashma de won chala te majin d'accord mais ale ta fan fela la wusulan ko a wusula be ni rabbulo ah d'accord adlale do abe korobo de abe korobo nya ni mina di ma e ba la je calcule je te ni mi famala mala ta la karshe e ka fe manya sarala don da bora de ni da kam ngani ni ka be kete ama kete e kan ga fatigi mo gota Allah yo ya dabo mi kama nya ma kawai ba fatigi rakai ngande kun dale do ni magara la kon abaka shiko kon garsiga kula ku shiga shitin mala allahu akbar nta adla ka fomba adla de mo nyati ay nyira tumbe adlan yere de yere ma adla yere nta adla ka fo me siga di mo ma nebe moni ke wati men bun amin nu bedlan yere allahu akbar pour que jega ka soro pour jega so ni yele sanbe wo be ken na fre ni ne fen d'accord ni jega so mo de do jege na folo sigatala sigatala de sigatala o nga wo shula a safna min ba do adlali wallahi mi shura la be dogon kile boshi wallahi ashidi shiya kile mi bi kishi jugiyama mi bi ka garsigi ne toro mi bi la mi babo halini bana mi ba la ila mi ba no abede bala mi bi bosho na ka de allahu akbar allahu akbar mo je ka la be je ka ba di do mate potara yara nya abi se ka ba ka shobu nyuma double tiano nga kon ma fento foi mato kwa kula ayi shiro mbado mi be mshisha mo do bi jugiya chama bi ma mi ba e kishi juguma mi be ka garsigi ni mi be nafuro dima abede nya be do ala mi be ka garsigi mi be nafuro ko no ga mi abede tira takari shamanena ani ka sriu tike abe e dendro ka kenen sorala ki kona ni jabi mi sorala ka ta balema mo be o jabi la allahu akbar korobo taw ga korobo ka jabi di ni yata ni fenyala nema wole ka fay ni ma fenyala yere nema wole ka fay allahu akbar nga wona be itigi ki korshi ko dola
bena fo nya chogodi e mina safnata obina wushulata obina seventa obina nasija mudi bila fo ka la jede mudi batigla mon programme bi Allahu akbar hari lejeli le base refolo ni wo nya famna toroti ni ma obia ni kanga ni ko ideke wati ni kanga mi dama ba dama e wo soro ko dama mo ko besi ka ta sigi da fra ka ro ka kunu e ma da bana su mila bana karate mi fra obenyo chen la otenya oh karamo ashira ira bitele Allahu akbar lotoro yi siga ta lotoro pharmacie ko ka fra minuto ka kunu ka shiro mi laje fekarte mi bila kata doro ka fra do fi kun fa doro ko ta ko to kunu te o be kololo wala sima yare on fa ka fladi fo ka fladi muni batigila nga laje salala kan nan mo wani ni kan nan ni de kama kana fatika wuli ibn al-rabi shi nan laje kama ni furuko de ba furuko de ni na furashira e mo ben na ba a ce na furuko de bilan ni dengo de ba dengo de ni mankana da ba fo mankane e ba fa ya ce nan mankana de Allah ibn tamade ni duwolo kuma do ay na me kuma duwolo kuma de ni feo fedele kan atigi fo atigi folo anna ku gomina nga nya na ka ku fo nyu tilla jere ay wo barakade abna barakade abin na ka ku fi abi je ka boruke o kan o de tilla jere ko ne no de leli e bina doro a karamo nana mina nga ko laje abana donc ere na ku ko mi tigi karamo de be siga la turu da ko fo la turu ngono boy nana ne koso bo funa ko ven nimbe a shitay wuli wala ni tro da ma sago ka doro o te tro go je wala ni na de karahada wala ni na de Allah akbar ban chef de ni tro da ma abe se ke be ninu be e ba be frata ka de ama be se ka la tishon be se ka de absake mo be naima ibaka na kunyi komi ba ma ibo bedo donc e rebe fem ndo mi mo lakari mi be na yofo mi ba la yofo ulu saraka on ala dilin no be ulu be ke be sika dese doma be sika dese mo ta ya kala nga ni tandla sabat chena na fui mati o wajibi na fo tantan sigla wolo vla kono no nyena o ba yira sadiri itsega bere mako glan ala mo di mo shima mais atana shegi manya flanya na o bense mai o kan yira nyini o bense made donc ni weli kenna maka safna koina safna be dima walma nema biga ko de fle folo ka so ka safna ndima ka shamna di mo ma ko nyina mandi o mandi mais ni mo mi a SCC programme ta lamba de parce que fen chaman bare be safna en fenana nga don shore ga golam ma ka gele wallahi ga golam ma wallahi ka fen ta ka di mo ma ti mad la gwansa o ka golam ma me shi be ka me la jere ko nyani ni ibe ta ga shagala ni wulu be mbulin da kuma ni man na ka ni dama to ala tabule parce que ala nga boro kono fen chaman be ni ne era dama sama ne mata irana ka fo men ken ni membulu men ne da serama am soro ka do jaja ni chen warabadi abem chama be mbule Allahu akbar donc ni mogo be safne na e fa do soro safne la wol me bi fi ka armadiya ko nyini kana kuma de ne ma wule do karamo mi fa nga ko laje safna be mbule gogor be mbule a chama be mbule gogor yera te ma be mine guguru ti ma be mine nya be ma be mine be ma be shagla ba so ko do ta nga nya nye jira nye ba korobo de sika korobo mo duru kon na be deja ma kuti Allah jala fe ya adamna fala ira be domina kap ira ba do ni ya fende kan Allah ne ba ko shi do kan foi adobin yara bolon be baraka na nga nta ke wati kilingili nga de bemina de ate bemina
mɔgɔ dɔ bɛ ɲa gosi a kan putere parce que bɛɛ tɛ kelen dɔw fana ko jiri ka ca a bɛ ten minnu b'i kale ɲɛ ni kɛ dɔrɔn a banna fe foyi ti a bɛ tiɲɛ de o ye nabara kuma ye dɛ tiɲɛna ala sago ye ni cɛ sago tɛ ala ye ni ala sɔnna ma e bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ safunɛ in na camanba de fana bɛna dilan ka fara nin kan a caman de bɛ yen aha camanba de bɛna dilan ni ala sɔnna an yɛrɛ tatɔ bɛ taa nin dɔ ye an yɛrɛ bɛ taa an ko dɔ la inshallah e bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ a la n balimakɛ n balimamuso ne bɛ ka nɛgɛjuru sira fila ja aw ɲɛfɛ n'i y'o kɔngɔ ni ala sɔnna ma a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wusulan ko fana don an karamɔgɔ wusulan a bɛɛ bɛ yen an y'a bɛɛ dilan a bɛɛ bɛ yen cɛya fura a bɛɛ bɛ yen cɛya fura a bɛɛ bɛ yen ni kale kɔni kɔnɔ an y'a dilan yɛrɛ yɛrɛ de caman dilanna a la n kan ka taama de n bɛna taama na i bɛna taama nka n ma taa yɔrɔ la fɔlɔ n ma taa fɔlɔ hali ni nɛma taara tagama la ni e mago jɔra la ni nɛma wele n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ i kan k'i ta sɔrɔ cogo min na o bɛ f'i ye a bɛ se ka sɔrɔ i kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'ala sɔnna ma an karamɔgɔ an bɛ taa alibaya la alibaya la n'i y'a mɛn safunɛ i b'i ko ni safunɛ mun de la ji alibaya de ye jiba ye ba ji yɛrɛ alahu akubar jidenw bɛɛ cɛla ale ye belebeleba ye fɛn bɛɛ bɛ ku a la fɛn bɛɛ bɛ ku a la fɛn bɛɛ bɛ ku a la ko ni bɛ boli a la bato bɛ boli a la fɛn bɛɛ bɛ kɛ o de ye alibaya da ka so ye alahu akubar jidenw bɛɛ cɛla mɛ mɔgɔ bɛ ku i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ alibaya da ka so la ale de ye belebeleba ye tɔw ninnu bɛɛ b'a daminɛ ale fɛ dɔw ye sanji ye dɔw ye kɔji ye dɔw ye falaniw ji ye ale de ye belebeleba ye ale de ye ji belebeleba ye alahu akubar nka ka laturu fara ɲɔgɔn kan gale tɛ dɛ a fanga ka dɔgɔ ne kunkolo n'i y'o fara ɲɔgɔn kan a bɛ ne de wolo n b'a fɔ nkalon la a fanga ka dɔgɔ a fanga ka dɔgɔ a tɛ se ka perewu jira alahu akubar a se ka perewu jira tubabu la tɛ se san fila san saba a tɛ se ka perewu jira ka san filanan bɔ ka san sabanan bɔ a tɛ se ka perewu jira jafali maa min nin den de jɔn na nin na ni yɛrɛ bɛ kuma mun de kan lasiri den min na nin na a bɛ kuma mun de kan a sababu ye mun de a bɛ fɛn tɛ joli de wolo an bɛ laturu dɔn a ta mɔgɔkɔrɔbaw fɛ an ye nin de jafali maa min nin den de laturu den min nana da nin kan a bɛ mun ni mun de a kelen bɛ ni mun ni mun de ta ye a ye tigi ye mun de dun a mago bɛ mun ni mun de ma a kɔrɔ de ni nin ye alahu akubar kabi turabuden fɔlɔ min bɛ turabu bolo lawuli ka na ni so kɔnɔ kabi ye i b'a ko daminɛ ye i b'a bɛɛ fɔ ye wala a sababu bɛ mun de a mago bɛ mun de la ni laturu den a bɛ se ka den wɔɔrɔ kelen laturu den kelen a bɛ mago bɛ se den wɔɔrɔ ma alahu akubar jɔn bɛ sira la ka na dɛ laturu den min bɛ sira la n y'a na sira minɛ mɔgɔ minnu bɛ sira la a bɛ kuma mun ni mun de bɛ sira la ni mɔgɔ fila ka na aw minnu bɛ so kɔnɔ jɔn bɛ si yɔrɔ la aw minnu bɛ si yɔrɔ mun de kungo bɔ ninnu la minnu bɛ si yɔrɔ la laturu mago bɛ nin de la nka tɛ ni dɔ ta k'a fara ɲɔgɔn kan ka ni dɔ ta k'a fara ɲɔgɔn kan n m'a fɔ n ka dɔrɔn nka n donna a la n b'a dɔn i b'o fana ɲɛdɔn n b'a ɲɛdɔn walahi n b'a dɔn o tɛ kelen ye a fanga ka dɔgɔ a kuma ka dɔgɔ a tɛ se ka pereku jira ani laturu kitabu bɛ minnu bolo i tɛ se ka pereku jira laturu la laturu kɛcogo bɛ se k'o dɔn i tɛ se ka pereku kɛ kitabu c'est à dire minnu bɛ kitabu lajɛ ka turabu fɔ minnu y'a kala kitabu kɔnɔ e bɛ se k'a nacogo fɔ a tarikuw n'a fɛnw mais ka perewu yɛrɛ yira turabu la o tɛ kelen ye alahu akubar i bɛ se ka laturu gosi mɔgɔ i bɛ se ka saraka f'a ye i bɛ se ka kungo dɔw f'a ye i bɛ se ka fɛn dɔw kunbɛn nka ka pereku yɛrɛ jira laturu la i tɛ se i tɛ se k'o kɛ ayi nka an kana lagosi sɔrɔ a la dɛ o kɔni ka di n ye e min ye nin fɔ ne ko ne ye turabu kara kirabu kɔnɔ e ma tiɲɛ fɔ a tigi tɛ n ta n tɔgɔ ma n tɛ bɔ ɲɔgɔn na kɔnfan na fa ne kana sɔrɔ a la ba ne kana sɔrɔ a la bannen t'a la fanin t'a la an bɛ ɲɔ sɔrɔ kɔnfan la face à face an bɛ ko dɔ minɛ jira ɲɔgɔn na kurusi dɔ minɛ da min b'a ɲɛ jira an ye fanin t'a la sago tigi ye ala ye ni ala sɔnna ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an karamɔgɔ komi safunɛ bɛ yen o ye ji ye wusulan bɛ yen o ye tasuma ye mɔgɔ kelen bɛ se k'a fila bɛɛ ta kojugu mɔgɔ kelen bɛ se k'a fila bɛɛ ta kojugu d'accord
n'ala sɔnna ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan mɔgɔ bɛ k'i fɛ dɔ sɔrɔ ninnu na n'a ma karabɛn ta a yɛrɛ ka bolola dilanni a yɛrɛ ye minnu dilan wusulaw na ani safinɛw na an karamɔgɔ ko cɛya fura fɛnɛ bɛ yen cɛya bana kɛmɛ ka minnu sɛgɛn a ye min bɛ yen n'i y'a ta n'i y'a mugu a mugu b'an bolo yan n'i y'a bagaw bɛ yen n'i y'a mugu k'i da la i bɛna su 3 sɔrɔ tile 3 sɔrɔ tile 4 i kan ka baara kɛ i ka so lafiya la n m'a fɔ a b'i giri dɛ i bɛ lafiya sɔrɔ i yɛrɛ bɛ bɔ a kalama i b'a dɔn ko fɛn dɔ kɔni bɛ yen nɔ c'est-à-dire an kana mɔgɔ minnu bɛ yen n'u tɛ cɛya yɛrɛ la pewu minnu ta yɛrɛ tɛ wuli o sira b'i ye o sira bɛ yen mais o ni fura in tɛ kelen ye fura in ta ye minnu bɛ yen ni fanga dɔgɔya b'u la ni mɔgɔ min tɛ cɛya la ne kɔni sira la fo an k'a lajɛ de mun de nana nin sababu ye n'i y'a lajɛ mun de nana nin sɔrɔ a bɛ wuli tuguni wa ni sara de bɛ yen n b'a fɔ i bɛ yafa ma Allahu akbar sababu bɛ sɔrɔ a la n b'a fɔ i bɛ nin kɛ o waati n bɛ furakɛli n bɛ fura di ma nka ni y'a ko a sara de saya bɛ turabu la saya bɛ turabu la saya bɛ turabu la c'est-à-dire ni sara kun cogo t'a la pewu dusu kun bɛ a bɛ turabu la o bɛ turabu la a b'a la min bɛ taa ka segin b'a la min bɛ pɛtɛti b'a la min ye sababu dɔɔni b'a la c'est-à-dire nin tigi ta a bɛ kɛnɛya mais bana bɛ tila ka segin dɔ bɛ yen sababu dɔɔni dɔrɔn b'a la n'i y'o kɛ dɔrɔn silamɛ la a bɛ segin a nɔ kɔrɔ la dɔ bɛ yen a tɛmɛ a banna de solution yɛrɛ t'o la sababu min y'a kɛra a la i b'a fɔ a tigi ye e donna nin ko in de la nin ye sɔrɔ a banna wa solution t'a la i yɛrɛ ɲini n'i ye dɔ dɔrɔn min sɔrɔ o de ye i ka garijɛgɛ kana taa di karamɔgɔ ma ka bana jigin ba Allahu akbar a bɛɛ bɛ nin la ne ma kɔni b'o f'i ye ne sɔnn'o ma sa ne ma y'a f'i ye n'i ma sɔn o ma n'i taara i yɛrɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma ne ma y'a f'i ye n'ala sɔnna inshallah bamananw ko ten waati sebali t'a ye a selen yɛrɛ fɛnɛ o fɛnɛ man ɲi ni ala sɔnna ma mɔgɔ bɛ k'i fɛ ka dɔ sɔrɔ nin fɛn ninnu na walima fɛn o fɛn kɛmɛ k'i kamana guwan n balimakɛ n balimamuso ne ma karabɛn ta wele e bɛna dɔn ko ja ko cɛw ma ban ja ko turabutigiw a hakilikaw a tiɲɛtigiw jako ma ban jako cɛw bɛ yen halisa minnu bɛ se ka mɔgɔw ka kungo bɛɛ ye turabu la k'a f'i ye ka tila k'a solution f'i ye ni solution t'a la yɛrɛ ka tila k'o f'i ye ne ma karabɛn ta wele nɛgɛjuru sira fila nin jaw ɲɛfɛ minnu bɛ mali kɔ kan aw bɛ indicatif k'a ɲɛfɛ 00223 73 33 82 10 n'i y'o kɔnɔ i n'an karamɔgɔ min ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma komi a ko taamaw bolo dalen don hali n'a taara taama na n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ se k'i ka kibaruyaw filɛ a kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'i taw f'i ye walima n'i mago bɛ bolofɛn ninnu dɔ la i kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ se k'a to yen e ta bɛ se ka i lasɔrɔ cogo min na ne ma bɛ solution ɲini o la ni ala sɔnna ma ni ne tun b'an bolo bi an karamɔgɔ bi taa an tɛna n'a janya ni ala sɔnna ma i bɛ dugawu k'a ɲɛ inshallah n bɛna kumakan kelen fɔ mɔgɔ tɛ se ka laturutigi sago a kan dɛ mɔgɔ tɛ se ka sago laturutigi kan o tɛ ɲɛ ni mɔgɔ juru b'i fɛ a b'a bɛ ne malo n'i ye laturu da min ye jugu min na a bɛ ne malo o saraka de bɛ bɔ ka o kunbɛn i bɛ taa wari ɲini dɔ de fɛ mun de bara min don a ni ɲɔgɔn cɛ ka o ɲɛ ɲini k'a bɔ yen wari ka sɔrɔ n'i to o na dɔ laturu dɔrɔn e si bɔ a la a bɛ se ka kɛ e b'a dɔ ɲini i bɛ dɛsɛ dɛ n b'a fɔ i bɛ se ka kɛ ala k'a bɛɛ kɛ nka la ko dɔ de bɛ bara min don i ka ko la fo olu de ka ɲɛɲini ka bɔ a la ni bana de b'i la bana ye sababu ye minɛ sababu na a bɛ furakɛ cogo min na n'i bɛ muso ɲini muso ye sababu min bɛ ɲɔgɔn cɛ aa ni muso ko ye kana giri dɛ n'i bɛna ala deli kɛ nin na a kɛ dɔɔnin a tɛ sɔrɔ joona aa ni muso ko in n'i bɛna ni baara kɛ fo ka taa baji de la a ka suma dɛ ni muso ko ye fo e bɛna baara kɛ fo ka taa bɔgɔ de la a ka suma dɛ ni wo ka wuli a fɛ joona tasuma ni fiɲɛ de bɛ o kɛ tasuma ni fiɲɛ olu de bɛ o kɛ fo e ka perese o fɛ de dɔ bɛ taa n'a ye dɔ bɛ taa nka ni bɔgɔ ni ji y'a minɛ hali i bɛ karamɔgɔ de k'a tigi ye n'i y'a ye giri cogo o cogo kana giri dɛ a fɔ bisimila a hakili sigi a bɛ ɲɛ an b'a kɛ a bɛ ɲɛ an b'a kɛ a bɛ ɲɛ kana giri dɛ n'i ye giri bɛ malo parce que a ka suma malaka min y'a minɛ bɔgɔ de don malaka min y'a minɛ ji de don i ye giri cogo o cogo i bɛ se k'a dilan i kɔnɔ a ka ɲɛ nka a tɛ teliya dɛ Allahu akbar i komi ne taama na ni ji ye minɛ taama i bɛ sumaya hali n'i ye sira minɛ sira bɛ sumaya ni bɔgɔ ye sira minɛ a bɛ sumaya
ni faamo ye sira mina toujours ni faamo be nyona kata ni dimi ye sira mina toujours wa ga se ni toro be ni toro ni dimi be nyona ni dugu ya sira mina fa ga tai fa ga se toro be kan ni muso ko de sira mina fa ga tai ni muso be nyona ni ta ga ta an ga bila Allahu akbar ala sarawa ama fo akambe dɔgɔkun wɛrɛ walima dɔgɔkun bɛ daw kan ni ala sɔnna an karamɔgɔ i bɛ dugawu kɛ an ma kun cɛ cɛ ala ka dugawu bɛɛ minɛ ala ka sankura ye ala ka hɛrɛ caman di a ma ala k'an kisi juguya ma n bɛ mɔgɔ bɛɛ fo n bɛ yafa ɲini mɔgɔ bɛɛ kuma man ɲi kuma bɛ maa ma dɛ ala k'an kisi maloya ma sallahu wa salim ba